An ka ɲinan journée ça c'était la prévention de la peau ani ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye yefiga yɛrɛ kan. O kun y'an ka thème bakuruba ye ɲinan ta ye. Awɔ an ka dɛmɛ fanba yɛrɛ de se denmisɛnw de ma kosɛbɛ kosɛbɛ. Voilà hali n'i y'a jateminɛ journée internationale don n'o kun ye le 13 juin i b'a ye an ka denmisɛnninnakaw de cayara kojugu kojugu an ye wele bila olu de ma kojugu. Bari anw ta la bilen anw tɛmɛna étape dɔ kan an yɛrɛ bɛ se k'an ka kungo dɔw ɲɛnabɔ an yɛrɛ ye k'a sɔrɔ a ma se masaw ma denmisɛnninw filɛ nin ye o b'a sɔrɔ fɛn dɔ bɛ k'u la tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ gɛlɛya parce que u b'a fɔ ko u t'a dɔn farisogo mun kun fɔlɔ u t'a u gɛlɛya dɔn société la fɛnw bɛ f'u ma u t'o dɔn o de la n'u nana an bɛ kuma u fɛ dɛmɛw bɛ ta ka ɲɛsin u ma walasa u ka se ka u ka vie kɛ n'o cogo ka ɲɛnamaya kɛ n'o ye cogo min na parce que fɛn minnu na u t'a échappé quoi yefigiya problème u t'a échappé denmisɛnninw don an m'u initié a la u kan ka fɛɛrɛ jumɛn tigɛ walasa ni nin cas in nana n kan ka nin cas in gérer cogo di gɛlɛya minnu bɛ Halimaso kan Mali la yan nɔ a gɛlɛya ka ca dɔɔni n bɛ n da don damadɔni na ka dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna a gɛlɛya bɛ daminɛ so fɔlɔ n'o ye famille kunda ye fɔlɔ a bɛ daminɛ yen nɔ fɔlɔ parce que a ma faamuya ko golofiman fila bɛ se ka yefegeden bange cogo di a gɛlɛya caman y'o ye a gɛlɛya bɛ bɔ fa ta fanfɛ kojugu fa de bɛ gɛrɛntɛ sigi ka da ba kan k'a fɔ ko a bɔra ni nin den ye min ko ale den tɛ parce que o b'a sɔrɔ a ka faamuya man bonya kosɛbɛ o de bɛ na n'a ye a bɛ hakɛ to dɔw b'a fɔ ko muso taara jɛ mɔgɔ wɛrɛ de fɛ ka se ka den sɔrɔ ko nin t'ale den ye dɔw fana b'a fɔ ko muso bɛ si kalo yelen na k'o de bɛ na n'a fana ye dɔw fana a bɛ hakɛ to ko ni muso b'a ka laada la k'o de bɛ na n'a ye olu gɛlɛya caman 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 bɛ na famille kɔnɔna la dɔw fa dɔw bɛ baw furu sa a kama a ma nɔgɔn ni den dun fana bɔra ni den lamɔna kan kan ka lamɔ kan kan tuguni ka na société fana kɔnɔna la i b'a ye a bɛ gɛlɛya caman sɔrɔ bari fa de kan ka fɔ fa de kan ka kɛ protecteur ye k'a fɔ n den nin tɛ kɛ tan nin tɛ kɛ tan a kana nin fɔ a ma a kana nin k'a la tan ni fa yɛrɛ banna la i b'a sɔrɔ a kuma a ka ca ba dun fana kelen fanga tɛ se a kɔrɔ k'a bɛ de faire face à la société k'a kelen b'i kɔkɔ da mɔgɔ kɔkɔ la k'a bɛ a kɛlɛ a ma nɔgɔn n'an bɔra famille fana ta la tuguni gɛlɛyaba fanba bɛ yen o ye kalanyɔrɔ fana ta fanfɛ o ye kalanko ta fanfɛ vu que yefege yɛrɛ bamanankan na mɔgɔ min ka yeta ka fɛgɛn de an ka yeta ka fɛgɛn a tɛ yɔrɔ jan yeliba ye ten o hukumu kɔnɔna la n'an bɛ kalanyɔrɔ la sisan an bɛ gɛlɛya sɔrɔ yen nɔ parce que i b'a sɔrɔ mɛtiri dɔw t'a faamuya mɛtiri bɛɛ tɛ mɛtiri dɔw t'a faamuya u b'a fɔ k'i ta ye ban de k'i bɛ ban ka sɛbɛnni kɛ tableau la ko parce que u b'a fɔ ko bɛ ɲɛ la ko bɛɛ b'i ban ka sɛbɛnni kɛ et pourtant min b'an bolo ma anw dɛmɛ juste pour que ka tile ajuster ka lumière ninnu voilà pour que u kana se ka digi an ɲɛ la ten mais in t'a to kɛ sababu ye aw ɲɛ bɛ cogo min golofinɛw ɲɛ bɛ cogo min anw ɲɛ bɛ kɛ ten obligatoirement voilà o de bɛ na ni kalanyɔrɔ la a bɛ kɛ mankan ye furugufurugu ni mɛtiriw ni masaw ni ɲɔgɔn cɛ kalanden yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ voilà o bɛ kɛ sababu caman bɛ kalan bila voilà o ye gɛlɛya yɔrɔ fana ye baarako ta fana fanfɛla la gɛlɛya bɛ yen fana la parce que yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ hali n'u kalanna compétence b'u la u b'u ka baara ɲɛdɔn kosɛbɛ mais i b'a ye n'u taara baarayɔrɔ ni fɛnw na discrimination bɛ k'u la yen nɔ u t'u ta to ta kun min na u b'a fɔ ko k'u ɲɛ tɛ se ka baara dɔw kɛ o ɲɛ tɛ se ka nin ye u t'u ta o kama u b'a fɔ ko fari tɛ se k'o kɛ dɔw fana bɛ yen hali n'u taara o kan kan tuguni i b'a ye gɛlɛya dɔɔni bɛ don u n'u ka patɔrɔn ni ɲɔgɔn cɛ baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ o cas caman bɛ na musolakaw ta fanfɛ kosɛbɛ musolakaw i b'a jateminɛ hali ni mun ye baara kɛ sisan n'u taara baarayɔrɔ la hakilina wɛrɛ bɛ patɔrɔn kan u ka ko kan parce que patɔrɔn b'a fɔ est ce que n'i y'a sisan ka relation dɔ tɛmɛ ni nin cɛ est ce que n tɛ promotion dɔ sɔrɔ est ce que n t'a kɛ tan o discrimination n'o fɛn ninnu o harcèlement ninnu olu bɛna baarayɔrɔ ta fanfɛla fɛ voilà ninnu ye gɛlɛya damadɔ ye ani mun traversé an ka société kɔnɔna la yan nɔ oui dɛmɛw bɛ ta ka k'an ye mais a dɛmɛ tɛ i n'a fɔ concrètement k'a fɔ k'an mago bɛ dɛmɛ min na yɛrɛ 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 k'an m'olu sɔrɔ u b'a kɛ parce que i b'a dɔn an bɛ jɛkulu dɔ la Halimaso faralen bɛ jɛkulu dɔ la n'a bɛ f'o ma ko personne situation de handicap an b'o jɛkulu la o b'a sɔrɔ ni dɛmɛ min bɛna o sira fan fɛ an bɛ se k'o dɛmɛ dɔw bénéficier mais k'a fɔ ko directement Halimaso ka dɛmɛ filɛ nin ye directement
o ma nɔgɔn dɔɔnin o bɛ kɛ kuma kelen-kelennenw o tɛ k'a bɛɛ ye ni olu ka discrimination ni fɛnw kow kɛra n'an gɛrɛla faamaw la wagati o wagati i b'a ye u b'an dɛmɛ plus précisément polisiw ni gendarmerie corps n'an gɛrɛla corps fɛn fɛn na k'u k'an dɛmɛ an ka binganni kɛwale ni fɛnw na u b'an dɛmɛ o ko kan kɔni a kɛra musoba 4 ɲɔgɔn fɛ ka taa se fo 5 ma olu de nana ka association in sigi olu y'a ye sisan gɛlɛya min bɛ musow kan u yɛrɛ muso damaw kan dɔw bɛ yen nɔ abus sexuel bɛ kɛ dɔw la harcèlement bɛ kɛ dɔw la u yɛrɛ ka dɛmɛ kɔnɔna la u bɛ wuli ka taa se ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn conseiller k'a fɔ ne ye n ta surmonter tan ni nin kɛra i la tan i kan ka a gérer tan de olu fɛn kɔnɔna la hukumu kɔnɔna la association sigira association fana sigilen sa association ko an kun bɛ cogo min fɔlɔ an ka to ten i b'a ye kalo o kalo rencontre mensuelle an b'o kɛ an b'o kɛ ka da kun jumɛn kan o bɛ kɛ de walasa n'an taara mɔgɔ min fɛ yen u fɛ yen walima u ka sigida la u ka se k'a dɔn gɛlɛya minnu bɛ yefikɛ kan u ka se ka yefu ka gɛlɛya dɔn dukɔnɔmɔgɔw k'a dɔn sigidala mɔgɔw fana k'a dɔn n'o kɛra sisan nɔ i b'a ye an bɛ an ka stratégies ani an ka expérience partager yen nɔ n'o partage kɛra sisan i b'a sɔrɔ degun bɛ e kan ni ne ye n ta fɔ sisan ne ye n ta surmonter cogo min i b'a sɔrɔ e b'i ta surmonter n'o ye ensuite ainsi de suite an b'a surmonter ten de an ka association tɔnden bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ lajɛlen fo halisa u k'u cɛsiri fɛn min don a ma nɔgɔn diɲɛlatigɛ taabolo don denmansaw fana u fana k'u jilaja denw ka ladonni na kosɛbɛ paseke fɛn min don a ma nɔgɔn hali filɛ nin ye den fitinin i kan ka entretien k'a la ka finiw tɛgɛjanw crème solaire lunettiw kan k'olu dɔw ɲini ka d'a ma walasa ka fari entretien kɛ kalanyɔrɔw fɛn bɛɛ o de bɛ n bolo k'a ɲɛsin